foli be ala me bagaw bela jeli nege nyeta ani wulon fla talan ko sikai ni studio biwondu ni sabana konna la bewa subala Washington DC ni malikura Canada ile kauni bijuma doya ina November kalo titanduru samba fla ane mugani nani na anga kuna foni kuma bawo uluna talike ni de kampi Bayangara sigidala mɔgɔw bɛ kan ka boli lakanabaliyaw ɲɛ ka taa u yɛrɛ madugu Bayangara dugu kɔnɔna la ne gɛlɛyabaw ye Tijani Wedrago VOA ka kunnafonidila taara a yɔrɔ la a ye min sɔrɔ ye a bɛ olu di anw ma sisan kunnafoni kɔnɔna la ka kɛ ni yuruguyurugu kɛlɛliw ye projet sariya bato baarabolo kurubonw karila Bamakɔ l'Ameriki ka dɛmɛ cakɛda USAID Mali la ye ni baarabolo ni sigi yaasa ka minandi kiirikɛlaw ma u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogoya minnu na teliyaw la Senegalikaw ka wasabulon kalataw yɛrɛ kofɔw bɛ kan ka kuncɛ furukufurukuw kan dasigi bɛ ka kɛ ni yɛrɛ kofɔ baara ninnu na dɔgɔkun damadɔ wulikajɔ ani gɛlɛyabaw kan nama jara VOA ka lasilikɛla bɛ an bolo directement na yan a bɛna an ladɔnniya a kan aye aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la bi ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Bayangara mara sigidala mɔgɔw caman de bɛ ka boli lakanabaliyaw ɲɛ ka taa u ɲɛmadogo Bayangara dugu yɛrɛ kɔnɔna la ne gɛlɛyabaw ye Tijani Wedrago VOA ka kunnafonidila taara a yɔrɔ la a ye seereya minnu sɔrɔ an ka olu lamɛn kabini November kalo kɔni daminɛna Bayangara mara kɔnɔna na Mali camancɛ yan fan na dangarewalew kɔni cayara kosɛbɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na mun kɛmɛ sababu ye ka dugu caman wuli nin waati in na ne ka n'u sigi Bayangara dugu kɔnɔ an filɛ nin ye o site dɔ la yan nɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na nin bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya ko fɔ bawo n'i y'a jateminɛ maa caman de bɛ bingaliwalew ɲɛsiranya kama u kɔni wulila ka b'u ka dugu la ka na sigi yan nɔ i n'a fɔ Umu Sila an y'ale sɔrɔ tilegan in na a bɛ girimajɔ la ka tobili kɛ k'a di denmisɛnninw ma a y'a kanu k'an ka ɲininkaliw jaabi. Ibi Lazara kuma u nana an sɔrɔ kungo kɔnɔ an kɔni bolila ka don tu kɛla an sira yen nɔ sa nana an sɔrɔ 3 heures kuma o la an kɔni sira kungo kɔnɔ k'a tile kungo kɔnɔ an nana dugusajɛ la an sera yan Bayangara yan Lazara kuma nin kɛlɛ ɲɛbolila ninnu bɛɛ lajɛlen bolila dangarewalew ɲɛsiranya kama u ka dugu la ka na sigi Bayangara dugu kɔnɔna na u ka dagayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na i n'a fɔ Musa Yanogo maa caman de bɛ nin waati in na gɛlɛya b'u kan mun yɛrɛ bɛ tali kɛ yelenko la o kelen ni kɔni parce que hali yan denmisɛnnin fila ɲɔgɔn bɛ yan minnu ye dugumafɛn ye minnu ci parce que ka sababu kɛ fɛn dibi ye hali a bɛ don i ka fɛn ɲɛnama bɛ taama ka don i ka so kɔnɔ fɛ e yɛrɛ t'a dɔn fo n'i ye torche minɛ waati min na i b'a ye i datɔ yɛrɛ waati dɔ la fɛ n'i ma farati i bɛ sa sɔrɔ i ka fɛn dɛbɛn kɛrɛfɛ ni yelen kɔni bɛ yen depuis i bɛ don waati min na e yɛrɛ b'a ye k'a fɔ vraiment fɛn dɔ filɛ nin ye fɛn ɲɛnama de ni yelen kɔni minɛna ka to so kɔnɔ vraiment a bɛ diya ye nin diyara an ye kojugu. An ka nin laseli in fɛ an y'a kanu k'an ka kuma barani tengo jamana lasigiden dɔw ma Bayangara mara kɔnɔna na nka an ma maa sɔrɔ mun b'an ka ɲininkaliw jaabi siga tɛ mun na dugu kɔnɔna na bɔlɔlɔ sanfɛ caman ka laseliw kɔnɔ u b'a yira k'a fɔ ko Mali kuntigilakaw kɔni caman kɔni na bɛ Bayangara mara kɔnɔna na walasa u bɛ se ka na lakanako sabati cogo min na maa kuma dogolenw ka sitiw kɔnɔna na musolaka caman fana bɛ yen minnu ma sigi gansan u bɛ ka dɔɔni kɛ walasa k'u bolo yɛlɛma. Forosiyɛn ninnu nana k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an sigilen bɛ gansan ko sigili tɛ fosi nafa ko n'i ye nafɛn ninnu dɔn walasa a bɛ dɔn nafa i ye cogo min na u sɔrɔla ka na ɲɛ yira anw na ka baara kɛ yira anw la an sɔrɔla ka an bɛ jaba dan an bɛ fɛn tamati ninnu an b'u bɛɛ turu n'a bɔra an bɛ se ka nafɛn ninnu k'an débrouiller n'o ye an kɔni bolila ka na a ka d'an ye an ka denmisɛnninw ka kalan kɛ mais u ka dɛmɛ k'an ye fɔlɔ an ka se ka an denw ka se ka kalan kɛ. Je m'appelle Mariam Dibo. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a ye cogo min na Mariam Dibo n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ site in kan yan nɔ Bayangara yan nɔ maa kuma dogolenw don denmisɛnnin kuma dogolenw don ɲan kɔni an bɛ se ka fɔ tare bawo n'i y'a jateminɛ baɲumankɛtɔnw ani jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kalanso dɔw dayɛlɛ n'o kalanso misaliya dɔ ye nin ye a karamɔgɔ yɛrɛ dɔw fana filɛ nin ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bi ka baara kɛ walasa denmisɛnnin ka hakɛ n'o ye kalan ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na san tɛmɛnenw na a kun ka gɛlɛn kalanko nasiraw fɛ ninnu denmisɛnninw kan nka ɲinan an bɛ se k'a fɔ tare Tijani Wedrago kabini Bayangara site kan VOA Bambara o tɔgɔ la.
sisan an bena Mohamed Daɲogo VOA ka lasilikɛla ale ka lasili dɔw lamɛn a bɛ min kɛ l'Amérique ka dɛmɛ cakɛda USAID Mali la o ye baarabolo kura min sigi yuruguyurugu kɛlɛli kan yaasa ka kiirikɛlaw ka baarakɛbolow sabati. USAID n'ale l'Amérique jamana ka cakɛdaba ye n'ale ka baara kɔni fanba ɲɛsinin don dɛmɛ donni ma kuluw ma ani jamanaw ma ale kɔni Mali kɔnɔ a ye baara kura sigi sen kan n'o tɔgɔ ko USAID ye sariya bato o baara o bɛ tali kɛ mun kan o de ye kɔni mun ye sariya ko ye ka Mali jamana kɔni ale dɛmɛ kosɛbɛ walasa malidenw sariya ko ta fanfɛla la olu ka se ka nimisi wasa sɔrɔ o baaraw olu kolonbo karili o kɛra minisiri Mamadu Kasoge ɲɛna n'ale kɔni ɲɛsinin don Mali sariya ko ma a ye a hakilinata fɔ an ka Mamadu Kasoge lamɛn. Ni san 7 minnu tɛmɛna USAID ye an dɛmɛ kosɛbɛ justice secteur la u ka projet MJP a financement bɛ taa jɔ fo miliyari 20 na o baara de kɛra san 7 in kɔnɔ maintenant ni projet kura min filɛ o projet in tɔgɔ USAID sariya bato donc ale financement o bɛ taa jɔ fo miliyari 9 la n'i y'a jateminɛ baara min bɛna k'a kɔnɔ MJP ye baara minnu kɛ k'a tɛmɛ an bɛna o baaraw sinsi k'o korogiriya ka tila ka baara kuraw boloda pour que justice a ka se ka kɛ an bɛɛ sago ye. Nin baara kura min bɛna boloda nin ye n'ale kɔni bɛna kɛ san 2024 fo ka taa kuncɛ san 2029 san 5 kɔnɔna la musaka min kɔni kan ka don nin baara in na o de ye dollar wari o miliyari 15 n'o bɛ bɛn sefa wari o miliyari 9 ma. Agibu Buwari n'ale kɔni ye CNDH ɲɛmaaba ye n'o kɔni ɲɛsinin don adamaden hakɛw olu sabatili ma ale hakilinata ye mun ye ka ɲɛsin nin baara in ma ani a bɛna se ka dɛmɛ min don adamadenw ka hakɛw sabatili baarako la ale bɛ o fɔ an ye. Hakililajigi kɛ a bɛ fɔ projet wɛrɛ kɔ min ye dɛmɛba don ministiriw sariya so ministiri so min ye dɛmɛba don u ma ka sojɔw kɛ tribunaliw ye ka jugew ka formation kɛ ani ka yɛlɛma don Mali sariyakisɛw caman na donc projet kura min bɛna daminɛ fana donc an y'a ye k'a fɔ ko minnu labɛnnen don olu ye ko ɲɛnamabaw de notamment yuruguyurugu kɛlɛli ani ka adamadenw ka jo sariyaw n'u ka hakɛw olu bonya kosɛbɛ ani ka formation continuer min bɛ se ka to kiiritigɛlaw u bɛ se ka u ka kiiri tigɛ nɔgɔya kɔnɔ ani dɔnniya kɔnɔ. O la nin kɛnɛ kofɔli in kan mun kɔni ye kulo minnu kɔni ka baara ɲɛsinen don yuruguyurugu ko olu kɛlɛli ma olu caman tun bɛ yen o ɲama dɔ n'o ye Ada Jawara ye ale fana tun bɛ yen ale y'a jira k'a fɔ ko nin baara nasugu l'Amérique jamana fɛ ka ɲɛsin Mali ma ko fɛn min don a kan ka fo sabula a b'a to yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ Ada Jawara. Sariya batobaliya de bɛna ni jamana yuruguyurugu développeli ye jamana kɔnɔ o de bɛna n'a ye ni sariya bɛ bato bɛɛ bɛ sariya bato jamanaden b'a bato sariya baarakɛlaw bɛ sariya bato yuruguyurugukɛlaw bɛ siran u bɛ yilan u ja tɛ farinya ka yuruguyurugu kɛ donc ni sariya la batora a ɲɛma ni nin projet in san joli kɔnɔna la ni projet in san 5 kɔnɔna la ni nin projet in sera ka sariya bato sinsin jamana kɔnɔ vraiment b'anw ka baara nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni projet kura min filɛ nin ye n'ale ɲɛmaaba o ye Jean Lavoie ye ale y'a jira k'a fɔ k'u ka baara o sigilen don sen 4 de kan n'o de ye a fɔlɔfɔlɔ ka Mali minisiriso ka o dɛmɛ cogo min na k'a ka baaraw k'olu lawaleya filanan ka malidenw k'olu dɛmɛ cogo min na kiiri a bɛ se ka tigɛ u ye joona la a sabanan o de ye yuruguyurugu o kɛlɛli ye ani a naaninan adamaden hakɛw olu sabatili a tilala ka jira k'a fɔ k'u na Mali minisiriso min ɲɛsinen don sariya ko ma ka o dɛmɛ u ka baara caman na i n'a fɔ laban in na CNT ye loi 2 min ta n'o ye code de procédure pénale ani code pénal o baaraw o senna ye o la Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ni tɛmɛnen kɔfɛ sisan b'an semafa ka taa Senegalikaw u ka wasabulon kalataw yɛrɛ kofɔw kun bɛ cɛ bi juma su nɛgɛ ɲɛ 12 waati la dɔgɔkun damadɔ wulikajɔw kɔfɛ ani ɲɔgɔn kɔrɔfɔw dimiw kan fanga bɛ minnu bolo ani an karadabagaw ni ɲɔgɔn cɛla la Nama Jara n'ale ye VOA ka lasilikɛla ye b'an bolo directement na nɛgɛ kan Nama an ka foli b'i ye awa yɛrɛ kofɔ ninnu bɛ kuncɛ bi su kɔnɔna na tile 21 wulikajɔ kɔfɛ Kurubala
mun de latɛmɛra o tile 21 ninnu senfɛ. Bambara lamɛnbagaw n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen la nin waati in na i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ne mugan ni kelen in kɔnɔna na bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara fanga na sigi kan u ka laɲini ye de ka wasadenw fanga wasa bulon kɔnɔ walasa u ka laɲini bɛ se ka sabati ani layidu minnu taara jamanadenw ye o ka se ka ɲɛnabɔ o kampani in kɔnɔna na fanga mɔgɔw ni ka kɛ fan bɛɛ walasa u ka se ka jamanadenw lasɔrɔ n'u tɛmɛna ni yɔrɔ yɔrɔ hali fanga sigilaw fana bɛ kɛ n'u tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ko kɔrɔma dɔn walasa u ka laɲiniw sabati cogo min na an bɛ waati min na sisan a bɛna don kari dɔ Senegali jamanaden miliyɔn 7 ni ko bɛna kana ta mɔgɔ min ye ka caya walasa ka se ka wasaden kɛmɛ ani 65 min fanba sɔrɔ wasabulon kɔnɔ ka jate. Ayiwa Nama an ye a dɔn k'a fɔ ko cɛbɔw kumara kosɛbɛ a yɛrɛkofɔ ninnu senfɛ sɔrɔ nasiraw ani dayirimɛminɛn gɛlɛyaw olu cogoyaw taabolow kan. Awa mun de bɛ se ka to mɔgɔw hakili la cɛbɔ ninnu ka ni misali ninnu dilenw la kan. Tiɲɛ don yanni campagne in ka daminɛ yɛrɛ Senegali jamana kɔnɔna na gɛlɛya caman tun bɛ o mɔgɔw kan janko bolola baarakɛlaw o kama fanga ɲɛnamɔgɔw n'o ye fasadenw ye u y'u ka ŋaniyaw bɛɛ lasinsin sɔrɔko o kan walasa ka se ka jamanadenw lasɔn bawo u yɛrɛ ka kumaw kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ u mako bɛ jamana yiriwali la ka taa bolola baarakɛlaw ma sɛnɛkɛlaw ani minnu ye mɔnnikɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen yiriwa walasa jamanadenw bɛ se ka baara kɛ jamana kɔnɔ cogo min na bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko waati min na Senegali mɔgɔ caman tun bɛ bɔ ka taa tunga la ka dɔgɔdɔgɔnin bɔ ka taa tunga la ni kɔgɔjikɛ ye mɔgɔ caman min bɛ to o kɔnɔna na o de kama cɛbɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sinsinna jamana sɔrɔko kan a sɔrɔla fana Usumani Sonko kɛlen k'a fɔ ko jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Macky Sall ye a tun bɛ fanga la waati min na namara caman kɛra miliyari caman de tunera o de kama fanga ɲɛnajɛ ninnu mɔgɔw fana n'o ye cɛbɔ minnu ye u bɛɛ lajɛlen sinsinna sɔrɔko kan walasa ka se ka jamanadenw lasɔn u ka se k'u ka laɲiniw sabati cogo min na n'u ye wasabulon in sɔrɔ. Ayiwa i bɔra sisan ka Macky Sall ka kuma fɔ a tun fɔra k'a fɔ ko a bɛ kɛ cɛbɔ ye ni wasabulon kalata ninnu na ayiwa yɛrɛkofɔ o tun bɛ cɛ bi su in na yala Macky Sall donna jamana kɔnɔ wa walima a mana a ka cɛbɔya a bɔra wa. An kan politikitɔ min tɔgɔ ko Tafu Walu Senegal a mana Senegali denw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o lisi a ɲamaya b'a bolo a mana jamana in kɔnɔna na nka a bɛ jamana ko kan a ka mɔgɔ ninnu n'u sera dugu o dugu la a ka videow de b'u bolo a ka kumakanw b'u bolo u b'a jira mɔgɔw la walasa ka se ka mɔgɔw lasɔn jamana politikitɔw ka kumakan in na a sera k'o de kɛ a yɛrɛ y'a jira k'a bɛ sira la ka na nka a bɛna don jumɛn mɔgɔ m'o dɔn fɔlɔ an bɛ waati min na ka jate. Ayiwa ka foli laseli kɛ Nama Jara ma k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ nin tun ye VOA ka laselikɛla kumakanw ye ka bɔ Dakar Senegal a bɔra sisan ka ka yɛrɛkofɔw wasabulon kalata hukumu kɔnɔna la o kunnafoniw di anw ma a ye to nin an selen an ka kunnafoni tako fɔlɔ kuncɛ waati ma a ye to nɛgɛw kan an bɛ kɔsegin ka na sisan ka na tɔw laseliw kɛ aw ye a k'an bɛɛ sɔnni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma.
Ni an seginne kana an ka studio 57 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC ka fɔ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔ k'a lamɛn awa sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛna yan l'Amérique jamana kɔnɔna la yan a ka san sɔrɔliw kɔfɛ kalataw la Donald Trump ni républicains ye a jira k'a fɔ k'u ka fanga ye fanga kelen de ye waati la jamanakuntigi kura nin yɛrɛ bɛ kan ka a ka baarakɛɲɔgɔnw sugandi George Atino. Yani Donald Trump ka fanga ta janvier kalo nata la a bɛ ka taga ɲɛ k'a ka baarakɛɲɔgɔnw ani k'a ka marabajɛkulu kɔnɔmɔgɔw sugandi o sira fɛ États-Unis jamana ɲɛma sugandilen kɔni ale ye maa minnu ɲɛna tɔmɔ olu fanba bɛɛ kɔni ye u banba kosɛbɛ a kɛrɛfɛ a ka fanga ɲini ɲɛnajɛw kɔni sen fɛ a ye Robert Kennedy Jr sugandi k'o bila kɛnɛyako minisiriso kunna Marco Rubio ale bɛna kokanko minisiriso kɔni ɲɛminɛ Tulsi Gabbard n'ale tun ye démocrates ka wasaden kɔrɔ ye ale sugandira ka bila jamana kɔrɔnko kɔni olu kunnafoni kunko olu kan Du Collins ale bɛna kɛ sɔrɔsi kɔrɔw olu ka ko ɲɛmaya la ka faro ka Ahmad Gates ale bɛna kɛ kitiko kɔni ɲɛmaya la wa wasablonko ta fan fɛ wasablon fitinin ni o ye Chambre des représentants ye o kɔni a bɛna kɛ républicains ka bolo kan sabula olu de ye jɔyɔrɔ kɔni sɔrɔ yen kosɛbɛ wa Joe Biden ni ale kɔni bɛ États-Unis ɲɛmaya la ni waati la ni ale ka fanga kɔni bɛ ka a kuncɛyɔrɔ kɔni magwɛn ale ni a baarakɛɲɔgɔnw bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ u wulila ka bɔ États-Unis ɲɛmaya la sa u ka kobolo dalon kɔni olu tiɲɛ bɛ se ka to senna o la musaka mun kɔni bilala sen ka d'u ma u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ko musakaw kɔni don u da fɛ joona yanni Donald Trump ale kana fanga ta États-Unis kunna janvier kalo nata la. Sisan ni an selen ye an ka musow ka kɛnɛ kan kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn min ne a bɛ sigi jumadonyaw fɛ Malikura jɛmukan kɔnɔna la awa ka musow ka ɲɛtaw an'u ka degun ka kuma di musow ma k'u ka haminaw fɔ VOA Banbara ka lasilikɛla ka bɔ Bobo Julaso Njayi Sanu an ka foli b'i ye awa mun de b'i ka i bolo b'i ka a da an tulow kan ka kɛɲɛ ni an balimamusow ka koɲɛw ye. Hance Kayatu anu la nusoja belebele lo ne fɛ ka se ka sɔrɔ ni kɛnɛ de kan min ye musow ka kɛnɛ ye bi an da don furu tagama siraw lo kan a filɛ Kayatu cɛ min ni jufa man gili kosɛbɛ bibi na Bobo Julaso i tɛ se ka muso kunkoya kɛ furu laadaw bɛɛ tɛmɛni kɔ kɔɲɔsolakaw kɛni lo ka furu musakaw caya o bi babolomase fɔ fabolomase bi fɔ kɔɲɔ bilasira finiw minɛnkolosɔngɔ janjoba wari bo bɛɛ n'a ta i bɛ tila ka furu nafolo sa ka tila tuguni ka wari bɔ minnu ye dumuni sɔngɔ ye o bɛɛ bɛ wajibiya dɔw fɛ cɛsolakaw bolo la ayiwa ninnu wari bababɔ ninnu kɛra sababu ye kameleni dɔw fɛ k'aw fari faga furu kora i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a daminɛ u tɛ se k'a laban ala ni dɛsɛ bolo u bɛ jɔ sira kan ko kura minnu filɛtɔ ye nin ye o b'a yira ko furu yɛrɛ fanga bi kɛ ka ban mɔgɔw ɲinani lo furu yɛrɛ jɔsen kɔ ayiwa makɔrɔba dɔw olu banna nin ma fɛsɛfɛsɛ ayiwa ka kɔn bi ye an tagama ka don dugu kɔnɔna na ka mɔgɔw ka hakilinataw minɛ an ye min sɔrɔ a la an ka jɛn k'a lajɛ. Bi furu jasira a nafolobɔ cɛyara san 10 wari olu bɛ dumulon kelen Estelle Dabire bi da don u ka furu tagama siraw la. Anu kan ka dɔ ti misile misi ni kolonkisɛ misiden 3 ani kolonkisɛ i b'olu bɔ. Mais ni se ti min ye k'olu bɛɛ kɛ ale kɔni ni se t'i ye k'a kɛ muso min kɔni b'i fɛ a bɛna den min wolo wala a bɛ kɛ muso ka somɔgɔw ta ye ne nana ka dɔ di tuma min ni a bɛ kɛ e ta ye. Maakɔrɔbaw ka fɔta ra bi furu nafolo ye bi furu kɛ yɛrɛ Jɔngolo Watara b'o fɔbagaw cɛra. Furu yɛrɛ nafolo man ca ka wari bɔ ten k'a dun muso ale man ca a masiba n'a kungo min bɛ kɔfɛ nin a bɛ se ka muso 10 furu o de bɛ furu gɛlɛya kamalen dɔw bɛ yen mɔɲɛ b'a fɛ ka muso furu mais n'a ye furu nafolo di ka muso ka musaka bɛɛ kɛ ka janjoba ni nanki ɲininkaw kɛ nin ka balimamuso ninnu kɛ nin a benna jaw tɛ bɔ tugun ni fonctionnaire a bɛ san 10 kɛ juru sara la. Fɔlɔfɔlɔ furu nɔgɔya Marie Madeleine Traoré bɛ hakilina jigikɛw ra. Ne kamere tun ye sunkuru ye ka ɲɛ bɔ a fɛ a b'a fɔ a bangebagaw fɛ ni ɲɛ bɔra karama sɔrɔ a den fɛ o bɛ taa ka taa i bolo daari n'o y'i bolo daari ten n'i sera sunkuruya ma
o bɛ to ka taa buran sɛnɛ kɛ ka facɛ ka foro la ne sɛnɛ kɛra ten landafɛn ninnu o b'o di a bɛ taa ka cɛlasigi kɛ sisan foyi t'a ra o y'an ka dɔ tɛ ye. denbaw n'a fɔ aw ye ko diɲɛ yɛlɛma cogo le ye bi furu kunkoyaw buguya. Fatimata Traore ye denba dɔ ye. wa bi furu kɛra an bolo dolikibadennikanba ye. Munna? Cɛw sɔn tɛ furu ma, an denmuso fana b'an bolo tɛ furu la. Mais hali furu nafolo nu caya o a ko ba bolo ma se a ko minɛnkolo sɔngɔ ko janjoba. Fɛn dɔw fana bɛ taa san fana ka kɔɲɔya kɛ don olu fɛ ni san sɔngɔ lo i b'o fɔ cɛw ye. Mais est ce que bibi na furu musakaw man caya? Furu musakaw ka ca parce que diɲɛ bi gɛlɛyara diɲɛ longo lo ka taa manankolon sɔngɔ mana fɔlɔ la mananw sɔngɔ tun bɛ cogoya min sɔngɔ tun jigin bɛɛ an bi bi min na mananw sɔngɔ bɛɛ yɛlɛ la. Minɛnkolo sɔngɔ boloma fara a n'a taara sigiw foyi ma kɔɲɔya gɛlɛya bi fo ko minnu yɛrɛ tɛ landa ye Jɔnkolo Watara da ser'o ma. N'a fɔra ko n'i waa 100 bila i ka so kɔnɔ i tɛ se ka muso furu ni a gɛlɛya b'a la dɛ. A ye dabɔ minɛnkolon sɔngɔ ni o yɛrɛ de bɛ ka furu yɛrɛ nagasi. O bɛ furu kɛra u ka tɔn wari le ye tɔn furu ta ka taga bila tɔn wari ko la ko nin ta sera nti 200 di ani tagafe 3 n t'a fana sera a bɛ na n'o le ye ka denw ta k'o kɛ maliyɛnmuso julaka k'u ka aw ta ten k'o kɛ jabakun ye ten. Nin bɛɛ ra sungurudenw yɛrɛ ko di an ye kuma di Koro Sulama ma. Bibi nana n'o ko wele ka kɔɲɔ kɛ ko janjoba taara malozamɛ baba taara est ce que i bɛna sɔn ne tɛ se ka sɔn ale la dɛ n ko ale de b'a diya malozamɛ ani janjoba ni et puis n'i bɛ tɔn ninnu na n'i ma janjoba ta i t'i ka wari ninnu sɔrɔ quoi. A janjobabaw jalatigi mondialu ko babakɛw nin bɛɛ ye karamɔgɔ Traore siran furu ye. O le bɛ yan kɔni dɛ n'i ko muso furu yan n'i pɛrɛnde ka janjoba ni minɛnkolon sɔngɔ ni a tɛ se ka sɔrɔ o n'i ka taa muso dɔ kura t'a lɔ ko na ni 1 million ye i y'o bɔ min. Dramane Sanu ye tɛmɛbaga ye ale ka hakilina na kɔɲɔya mana kɛ o kan don o bɛ sigi gɛlɛya furudenw ni ɲɔgɔn cɛ. E ni den bɛnnara e yɛrɛ fɛ ko bɛ taa nɔgɔya ni ko taara gɛlɛya sisan a bɛ kɛ baara ye fo i ka drapeau fili wari b'e bolo a man ca e bɛ débrouiller ni 100 i ka commerce kɔnɔ e taara bɔ muso kɔ den ka somɔgɔw ko bɛ taa dépense fɔ a taara fo 80 ɲɔgɔn e de tɛ se ka débrouiller ni 20 ye a ka ɲi kana min dumuso e y'o bɛɛ dépense furu kɔnɔ donc a kɛra tan muso yɛrɛ tɛ bonyana furuso kɔnɔ. Karim Traore ale y'a kɔrɔsi. Voilà o bɛ ɲɔgɔn filɛ ne ka fanga hali 10 millions ale fanga an tɛ kelen ye don lo kɛ an ko mo ɲɔgɔn caman ye don denmuso bɛ so kɔnɔ a den 3 fakɛ 3. Kunkoya mana kɛ damatɛmɛ ye a jɛn caman tɛ laban wa a gbɛrɛgbɛrɛ sɔrɔ man go karamɔgɔ Traore fɛ. Furu dɔw bɛ yen u bɛ taa kɛ i bɛ taa ye 1 million 2 millions a laban i bɛ taa sɔrɔ a tɛ tɛmɛ 1 mois ka furu ni sara ni force le f'i bɛ taa suɲɛli le kɛ a b'i bila ko kɛbali la ko e ka kaso bonba fɛrɛ normalement an jɛ tan e t'a sɔrɔ muso de taga ni 8 ye dɛ. Siya bɛɛ n'a ka laada furu sira kan nka o laada sen ninnu bɛ da ɲagana bi wari sababu ra. Ayiwa Kayatu n'an y'an ta an ka kamelenu minnu ye sifinw ye ani an ka maakɔrɔbaw i bɛ taa sɔrɔ wari le ye furu tagamasira yɔrɔ belebele bɛɛ ye o de bɛ ɲɛfɛ ka mɔgɔw yɛrɛ ɲina furu jujɔn kɔ. Ayiwa miliyɔn ni miliyɔn mana bɔ furu ra caman y'a yira k'a fɔ ko o laban bɛ taa kɛ ko jasi ye ɲɔgɔn mako sa n'a bɛ na ni mankan camanw ye gaso kɔnɔna na ni dɔw ta bɛ taa laban ka kɛ furusa ye. Ayiwa welenikan laseni lo denfa ni denbaw ma siya wolomati min na dina wolomati min na o ka filɛri kɛ o ka denw bolo di cogo ra walisa kamelenu ka se ka taari kɛ musow ra an ka sɔkɔ an danbew ma. Kayatu an dan ya bi nɔ ka an bɛn jumakun wɛrɛ ka se k'an sigi ni kɛnɛ nin kan ka baro kɛ muso ka kunnafoli wɛrɛ ra. An ka foli bi ye Njayi Sanu ka fan lamɛnbagaw ye nin tun ye VOA ka laselilikɛla Njayi Sanu kumakanw ye ka bɔ Bobo Julaso Burkina Faso awa i k'an bɛn juma wɛrɛ Njayi ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sisan an ka Siyaka Traore lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Siranturan ta bunagun kan, farafinagun kan, Coupe d'Afrique des Nations
CAN Maroc bafle moni duru éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 5nan ɲɔgɔndanw bɛ senna u bɛ kuncɛ bi jumadoya in na novembre kalo tile 15 san 2024 na min ye Mali ye ale ka ɲɔgɔndan bɛ senna Mozambique ɲɛkɔrɔ Maputo Mozambique faba la ka da kan a tun kan ka daminɛ kabini nɛgɛ 16 waati Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Tom Saintfiet ka fɔ la ale n'a ka cɛdenw taara Mozambique ka taa sebaya de ɲini ka Maroc bafle moni duru sɛbɛn sɔrɔ ka taa CAN kɛnɛ kan k'a sɔrɔ éliminatoire tɔ tile 1 n'o ɲɔgɔndan bɛ tan tarata nata Bamako yan o kɛnɛ kan Mali bɛ Eswatini bisimila ɲɔgɔndan min bɛ senna Maputo Mozambique ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a nafan ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka da kan Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe I ye tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Mozambique bolo ni kuru 8 ye farankan 4 jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo kuru 8 farankan 2 Cheikh Omar Konte n'a bɛ wele Bruno farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamako a y'a yira ko Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Tom Saintfiet ye sɛnɛntɔlɔntana minnu sugandi u ka taa kɛnɛ in kan ka taa ɲɔgɔndan in tan Mozambique ɲɛkɔrɔ u bɛ se ka Mali kunkɔrɔta kɛnɛ in kan an ka Cheikh Omar Konte Bruno lamɛn. Ne fɛ jaabi ɲuman bɛ sɔrɔ parce que an binnen o bɛ kɛ machine ye o ye ne ka jate ye parce que a ye mɔgɔ minnu wele ka na ni n'a fɔ Musa Jara hali n'o banana Numankuru yan fan fɛ mais Siku Ɲagate bɛ axe kɔnɔ Kamori bɛ yen ka se Ibrahim Kone ma donc olu bɛna ni kura di équipe ma olu bɛna fanga di équipe ma c'est vrai majɛ dɔ kɛra la dɔɔni olu nana ka na ni fanga ye mais a ye Dudu Amadu Aidara ani Las bɔ a la mun na ka na ni Ibrahim Sissoko Bohu ma ni Fadi Kulubali du Stade malien ne fɛ o kɛra majɛ dɔɔni mais ka cela ne tienne Mali an ka fanga ye Yves Bissouma camancɛ Alou Dieng c'est-à-dire vraiment an bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la problème foyi tɛ yen c'est-à-dire que bi Mali bɛ yɔrɔ min na u bɛ se ka ɲɔgɔn falen ka sɔrɔ a nɔba ma ye équipe ka performance la. halisa CAN Maroc bafle moni duru éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw ko kun kan ɲɔgɔndan belebele min tun makɔrɔnen don groupe L kɔnɔna na n'o tun bɛ Burkina Faso ni Sénégal ka ɲɔgɔndan ko fɔ a tanna kunu alamisa novembre kalo tile 14 san 2024 na stade du 26 mars la Bamako nka a labanna ka to Sénégal ta la ɲɔgɔndan kuncɛlen Burkina Faso binna Kanankolo Sénégal ɲɛkɔrɔ celu 1 a kɛra ɲɔgɔndan gɛlɛmanba ɲɔgɔndan jijalen ye jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Burkina Faso ni Sénégal ye ka da kan première mi-temps o banna ka sɔrɔ jamana fila ninnu bɛɛ filani bin de la fo ka deuxième mi-temps daminɛ sanga 83 de la Sénégali sɛnɛntɔlɔntana Muhamadu Mbake Jara ye Burkina Faso jɔ lamaga ka se di Sénégal ma ɲɔgɔndan bɛna kuncɛ o cogo la waati kofɔlen banna sanga 4 o farala a kan jalatigɛ b'a fɛ o ma jaabi yɛlɛma min ye groupe L ye éliminatoire ninnu hokumu kɔnɔ tile 5 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Sénégal de bolo sisan ni kuru 13 ye jɔyɔrɔ filanan bɛ Burkina Faso bolo ni kuru 10 ye jamana ninnu fila u qualifiera ka ban u ka sɛbɛn b'u bolo ka taa CAN Maroc bafle moni duru kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Traoré kala seli don. Ayiwa an balimaw an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ni bi an ka jɛmukan in kɔnɔna la olu de tun ye ninnu ye ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka baarakɛɲɔgɔnw ye n'an b'u f'u ma radio ani télévision minnu sɔgɔlen bɛ VOA la n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka kunnafoni siraw kan n'an ka émission bɛ tɛmɛ u ka kunnafoni siraw kan u bɛɛ ka foli bɛ kɛnɛ nin kan yan bi ayiwa k'a fɔ aw ɲɛna nin bɛ dansigi kɛ an ka Malikura dɔgɔkun kunnafoniw na awa a k'an bɛn ntɛnɛndon na aw bɛ Mariam Tarawele sɔrɔ Malikura kɛnɛ kan ka kunnafoni kuraw di aw ma nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye ayiwa ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira ne n'aw bɛɛ lajɛlen na. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la
fosi tɛ fɔ ye kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna. Hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa, somɔgɔ sama don dɛ, a ci li. La Voz de América presenta